an b'an filɛlikɛ jama bɛɛ fo minnu tulo banna ani minnu ɲɛ banna ani Abdul Aziz de don tugun ale de ko k'an ka bɔ français la an ka na an ka kanw na an ka kɛ an yɛrɛ donna nataw la Mali ka se ka développer an ni ɲakuma Aziz. Ba an ce. Ba. Ba. Kɔri baasi tɛ yen. Non baasi tɛ yen an bɛ yen. Mali ko la i tɛ mɔgɔ dogolen bilen. I ye émission caman kɛ ka tɛmɛ i tɛmɛna téléso caman na. Halisa i b'a la ko an ka bɔ kan in na e ko an ka bɔ bamanankan na ko ka taa anglais la mais an bɛ ka ye k'a fɔ anglais fana o tɛ langue étrangère dɔ ya. Voilà o ɲininkali diyara n ye yanni n bɛ don kuma kɔnɔ bi a kɛto ɲini mɔgɔw fɛ bi u ma se ka n sɔrɔ n ka plateau dɔw kan sɔgɔmada in na tun ma nɔgɔ ma kosɛbɛ mais sisan n b'ala tanu a b'i bɛn min na n ko k'an ka bɔ bamanankan na ka bɔ an ka kan na dɔrɔn ka taa anglais la français denw bɛ kalan daminɛ français la walasa u ka ko kana dan français dɔrɔn ma u bɛ anglais kalan depuis u san 3 san 4 école la u bɛ taa chinois denw bɛ b'u ka kan na u bɛ anglais kalan russiw bɛ b'u ka kan na u bɛ anglais kalan mais an de bɛ bɔ an ka kan na f'u b'an bugɔ k'o bɔ an kun na ka français kalan t'o dɔn ka sɔrɔ ka se ɲɛfɛ ka kɛ anglais kalan ye o de la an b'an si kɛ kalan na ten tɔ ka taa sɔrɔ tubabuden ninnu filɛ u ka fɛnw tɔgɔ u b'olu dɔn ka ban comme ni k'u ma ko lakɛrɛ u b'o dɔn donc u bɛ degi lakɛrɛ dilan cogo de la mais anw bɛ lakɛrɛ tɔgɔ de kalan fɔlɔ k'a kɔrɔ dɔn min don ka sɔrɔ k'a fɔ k'an b'a dilan cogo kalan o y'a sɔrɔ kalan banna o y'a sɔrɔ an kɔrɔla ka ban quoi i y'a ye. mais Aziz an nalen français la est ce que o tɛ an maracogo yɛrɛ ka kɔrɔ wa parce que colonisation kɛra ka kɔrɔ pays bɛɛ y'u ta u ye Afrique tila u ɲɔgɔn cɛ de. an mɛnna mɔgɔw bɛ miiri yen yɔrɔ kan kosɛbɛ fili min bɛ yen nɔ n y'a fɔ n ko ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ b'a kɔnɔ o tɛ yan an marala cɛn don mais an yɛrɛ bɛ ka tila k'an yɛrɛ mara ka di France ma ɲɛmɔgɔw bɛ i n'a fɔ faransi tubabu gouverneur tun bɛ k'anw mara cogo min na an ka ɲɛmɔgɔw de bɛ tubabu gouverneur place la quoi parce que faransi y'anw mara ni hakilina minnu ye o hakilinaw de talen don k'o kɛ constitution ye min bɛ faransi ka intérêt défend n'an taara o ta ka n'o sigi an yɛrɛ kunna donc an ka ɲɛmɔgɔw bɛ faransi ka intérêt de défend anw kan Mali problème t'o de ya e ma ye u b'a fɔ ko u tɛ fɛ jamana ka sigi politicien bolo bon politiciens ye jamana fara k'a bila u yɛrɛ ka kunkilenna min na dɛ Assimi ninnu nalen u b'o kɔnɔ de ten quoi misali la u nana ka na sɔrɔ jamana fɛn fɛn privatiser len don a jamana cakɛdaba fɛn fɛn ye privé e y'a ye k'a dɔ kɛra jamana ta ye fɔlɔ donc o kɔrɔ ye ni élection kɛra hali 2025 ni Assimi ninnu bɔra ye politiciens bɛ n'u ka sira kelen in ta jamana bɛ dafiri tuguni o de la walasa jamana ka sigi jamanadenw ma jamanadenw ka ci ka f'u ye u ka kan na o la ni cakɛda min kan ka feere an bɛ bɔ a kalama a kan ka feere ou bien a tɛ feere o la jamana hali misali la Mali armée lajɛ kɛ i bɛ militaires ye u bɛ bɔ u bɛ taa kanw kɔfɛ u bɛ balo san ka dun u bɛ buru san ka logow ni k'a kɔnɔ olu cɛ man ɲi jamana ka ka sɛnɛkɛlaw recruter fonction publique i n'a fɔ armée mɔgɔw yɛrɛ bɛ ta cogoya min na o tɛ yan u bɛ sɛnɛ kɛ balo bɛ dilan cogo la minnu ye hôtellerie ninnu kɛ ani restaurant ninnu jamana k'u recruter u bɛ jamana militaires ka balo tobi u bɛ balo dun kan kɔnɔ tubabu militaires tɛ taa e ma don balo ninnu na yan o fili de bɛ yen bon politiciens ninnu kɔni nana ka na démocratie kɛ tɔgɔ dɔrɔn ka jamana ci n'o tɛ Amérique ye démocratie jamana ye o mais Amérique ka armée a bɛ diɲɛ jamana tilan bɛɛ ta ɲɛ n'i ye diɲɛ jamana 10 ta minnu bɛ wari d'u ka armée la kosɛbɛ a jamana 9 ka wari faralen ɲɔgɔn kan Amérique kelen b'o de don a ka militaires kun kɔrɔ u balolen don n'anw taw ye u ka finiw ka ɲi n'anw taw ye u ka fɛn bɛɛ ka ɲi e ma an ka mɔgɔw bɛ taa tunga la anw fɛ ko an ka jamana kanu k'a fɔ da la dɔrɔn k'o de bɛ tungarankew la an bɛ an ka jamana dilan i n'a fɔ o jamana olu bɛ cogo min na o la an bɛ an ka jamana kanu ka sigi a kɔnɔ o kɛcogo de ye nin ye voilà o la n tun ko bi n ko n bɛna bi kuma kɛ komi mɔgɔ minnu kun fɛ ko an ka na bamanankan na dɔrɔn ko la k'an bɛ tunu diɲɛ na n'i yɛrɛ bɛ français dɔrɔn i bɛ tunu diɲɛ na i bɛ bɔ faransi i bɛ taa Italie u bɛ frontière la Italie ti français a mago tɛ français la i bɛ don Allemagne u bɛ frontière la a mago t'a la. mais Aziz mun bɛ ka mɔgɔw fana kamana gan i b'a ye k'a fɔ pays Maghreb Algérie Maroc Tunisie ninnu olu ye jate continent africain fɛ mais olu développé don ni anw yɛrɛ. n b'o ɲɛ f'i ye anw bɛ sɔn ko dɔw ma olu tɛ sɔn o ma i b'a ye arabu sɔn ka go jɔnya ma anw de hatayalen don ka da an ka jɔnya kan c'est comme ka sɔn jɔnya ma quoi o ye anw de ta ye arabu ninnu filɛ nin ye i m'a ye u bɛɛ bɔra u bɛɛ France ka kan bila k'u ka wariw minɛ France la u ka dugujukɔrɔ nafolo y'u ta ye e ma o développé la. mais dɔw fɛnɛ ko jɔnya bɔra arabu la de ka na ko arabu nana ni jɔnya de sira ye ka sɔrɔ ka kɛ tan tuguni. ayi non mais hali arabu ma se yan nɔ tubabu ɲɛ dɔw wɛrɛ tɛ n'i ka faamuyali bonyana ni min ta ye e bɛ o minɛ yan'o ka kiya quoi diɲɛ o de anw fana kiyara de an bɛ bɔ min ninnu bɛ ɲininkali bila k'an k'an ka nin hakilina ninnu kɛ livre ye n b'a f'u ye ni gouvernement ma jamana yɛrɛ taga ɲɛ ta bolo la k'o ta ba la association dɔ bɛ se k'o ta
o tɛ se k'o ta n'i bɛ fɛ ka fɛn dege maliyɛn na dɔw yɛrɛ b'a kuma fɔ e k'a kɛ livre ye dɔrɔn hali n'i y'a kɛ papier ka taa bila ɲɛmɔgɔ t'a kalan u bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko jamanadenw bannen don kalama voilà donc o la an bɛ don a kɔnɔ joona an bɛ na natɛ bamanankan English ye anglais de o tɛ voilà komi jate ka teli a la parce que an bɛ kalan daminɛ 7e na fo terminal la an tɛ jate kɛ anglais la u b'an dege anglais kan dɔrɔn de la o tɛ ya maintenant n bɛ na ou bien an ka daminɛ kan ta la de kan walima jate an ka taa kan na an ka taa kan na bon ni kan don a lajɛ ni ko san a tɛ falen o i ni sɔgɔma anglais la o bɛ kɛ good morning a tɛ français tɛ nin kɔnɔ yan dɛ denmisɛnninw dun bɛ i ni sɔgɔma dɔn donc u bɛ dege i ni sɔgɔma sɛbɛn cogo de la k'u to san 1 san 2 kalanso la o la u bɛ dege good morning la directement o mana bɔ yen a filɛ an ɲinɛna ni kɔ dɛ i ni sɔgɔma donc i ni wula o ye good afternoon i m'a ye mais Aziz an bɛna ye k'a fɔ français ni anglais nin bɛɛ tɛ nanzaraw ta ye wa voilà ni ye anglais an ka kan yɛrɛ quel qu'en soit an b'olu ka kow de to yen ka ni an bamanankan kan monturu tɛ ne tɛgɛ la awɔ an tɛ ka heure yira a la awɔ an ta dilannen tɛ o ni ye français de ka anglais de ka monturu dilannen monturu min bɛ daminɛ 0 ka taa 12 la o ye anglais ta ye min ye 0 ka taa 24 heures o ye tubabu ta ye o tɛ o ye français ninnu ta ye voilà n'aw tɛ ɲɔgɔn ka kan kalan aw tɛ don ɲɔgɔn na mais ka taa jamana kuturu kɛ k'a bɛɛ lajɛlen ka walikan kelen kalan o la a bɛ k'o jamana ka jɔn ye Uranda bɛ kalan k'a ka kan na a b'a sɛbɛn ni phonétique ye a bɛ anglais kalan u ye anglais mɛn joona f'a kɛra mɔgɔw kɔnɔ k'u ka langue officielle k'u bɔra français la ka don anglais la la u ka kan fɔlɔ ye kini Uranda ye Indonésie bɛ kalan k'a ka kan na n'o ye Basa ye ka sɔrɔ ka anglais d'a kan Irisiw bɛ kalan kɛ Irisian na ka anglais d'a kan n'i taara Irisi sisan n'i tɛ Irisian mɛn i b'i yɛrɛ ɲɛfɔ ni kan jumɛn o fana tɛ bamanankan mɛn u tɛ français mɛn mais lycée la u bɛ LVD di langue vivante 2 langue vivante 1 anw bɛ ko français de e m'a ye anw bɛ biologie kɛ français la ka histoire kɛ français la ka tila ka français yɛrɛ matière kalan o ye français denw ka taasira de parce que Mali ye France de ye quoi a bɛ n'a fɔ ne k'a fɔ n ko e den ye ne mais ne tɛ don e ka da fɛ Assimi ni Macron ta bɛ ten de Mali ye France région de donc an tɛ fɛ ka don a da fɛ donc o la an bɛ bɔ a la cogo di an de ko k'an y'aw dɔ ye an de fana b'a fɔ k'an bɔra aw dɔya la o de ye francophonie yɔrɔ ye bon assise yɔrɔ dɛ assise min daminɛlen filɛ a bɛ assise yɛrɛ papier fɔlɔ kan ko malidenw ka sɔn a ma dɔ ka fara transition kan filanan u ka sɔn a ma sariya ka falen ka bɛn n'an ka tiɲɛ ye o kɔrɔ ye Mali sariya tɛ bɛn ni maliyɛnw ka tiɲɛ o la maliyɛnw bɛ sɛgɛn la a ma se ka ban a bɛ français de ka intérêt défend hali Assimi bɛ ka France ka intérêt de défend mais mɔgɔw t'a kalama bɛɛ bɛ ka France ka intérêt de défend sabanan ye ko malidenw ka sɔn a ma baara kɛ n'u ka kan ye ka bamanankan bila ɲɛfɛ ka taa sɔrɔ baara bɛ ka kɛ n'an ka kan ye suguba kɔnɔ mais gɛlɛya ma ban sabula an ka kan sɛbɛnlen tɛ an ka constitution na donc a jatelen tɛ filakan jatelen tɛ kɔrɔbɔrɔkan jatelen tɛ minnu b'a fɔ ko kɔrɔbɔrɔw bɛ na muruti o ye miirinan kɔrɔw de ye Choguel ti bamanan ye dɛ mais a bɛ ka ci fɔ bamanankan na jama k'a faamu Diko ti bamanan ye o Milimo ninnu ti bamanan ye ten o mais o bɛ ka ci fɔ bamanankan na walasa jama fanba k'a mɛn u ye trophée meilleur rappeur de francophonie wa mun de o y'o di Iba Wan ma mais Iba tɛ dɔnkilida français la o kɔrɔ ye francophonie jamana de France bɛ ka bɔ anw na de an de ka kan k'o yɔrɔ ye ka tigɛ voilà maintenant an ka continuer yan'an ka avancer an bɛ ka ye k'a fɔ dernière minute na information bɛ ka yira k'a fɔ Assimi yɛrɛ tɛ ka Makɔrɔ ka appel reçoit bilen a tɛ ka jeter communication tout an ni Faransi yɛrɛ cɛ président Kunda non hali ni Assimi banna ka o appel ta ni élection kɛra ni Assimi bɔla ye ni politicien min nana o b'a ta o Assimi ninnu bɛ ka siran yɔrɔnin min ɲɛ dɛ ka jamana lasegin jamanadenw ma n'u m'o kɛ n'u taara politicien ninnu bɛ na politiciens de ka sira dilannen bɛ olu ye sira dilan Assimi ninnu tala ka na bila a la de Assimi ninnu fana b'o sira kelen de kan ka taa o sira in ye France ka sira de o tɛ ya hali ni ye Assimi bɔ yen ka na ni Vladimir Poutine ye n'a b'o sira kelen kan a ye France ka intérêt défend o la o kan ka bɔ nin sira de kan ka Mali yɛrɛ ka sira ta sisan Mali ka sira ye sira jumɛn sisan aussi ka malidenw ka ci f'u ye u ka kan na kelen an ka kalan k'an ka kan na donc an bɛ taa san 8 la u ka taa yanni ala ye kɛ tɔn n'i ko tɔn denmisɛnnin ma dɔrɔn ale b'a dɔn min don donc a bɛ degi tɔn sɛbɛnni de la donc programme bɛ falen jagoya o tɛ ya o la jamana yɛrɛ fɛn fɛn kɛra privé ye i n'a fɔ a énergie a banquiw a bɛɛ ka segin ka kɛ gouvernement ta ye jamanadenw yɛrɛ minnu y'a kalan kɛ olu ka baara sɔrɔ a la a musakaw ka don jamana yɛrɛ ka kow da fɛ
a kan ka kɛ ten mais kan ka ala ka réseau orange o ye France ta ye an ka service de renseignement yɛrɛ appel bɛ tɛmɛ o min fɛ o ye France ta ye Mali yɛrɛ bɛ lajɛ ni satellite min ye Union européenne ta ye Algérie y'i tigɛ ka bɔ o de la an bɛ fɛ ka hɔrɔnw ladege mais an tɛ fɛ ka hɔrɔnw ka sira ta a tɛ se ka kɛ o. mais an bɛ ka ye Sénégalais fana bɛ ka développer ni dernier moment développer parce que u bɛ ka métro bɛ Sénégal n b'i latɛmɛ Sénégal métro a jateminɛ k'a lajɛ gouvernement ta tɛ jamana fɛn fɛn Sénégal Côte d'Ivoire mɔgɔw bɛ ka ninnu ka développement lajɛ Côte d'Ivoire plateau ninnu jɔlen ko français de y'a jɔ Uranda bɔra francophonie na yan nɔ ka Côte d'Ivoire to francophonie na ka tila ka téléphone dilan ka Côte d'Ivoire to a ka wari b'a bolo Côte d'Ivoire ka wari bɛ bɔ Faransi Côte d'Ivoire ka cacao Faransi de ka prix b'a kan Laurent Gbagbo tun bɛ ka ban olu ko ninnu de ma Uranda bɛ kun yɛrɛ ka hɔrɔnya kan na ni Uranda taara Nations Unies la a bɛ taa yɛrɛ de représenter mais n'anw taara Nations Unies la n k'an bɛ taa Faransi ka jama de caya Faransi yɛrɛ ka don droit de veto la n ko anw de don hali wariko min filɛ nin ye n ko Allemagne de tun bɛ Faransi ka wariko kɛ ten tɔ Faransi fana y'o de ye a bɛ k'o de kɛ anw na o de la ne ko n k'an ka bɔ a la bani et puis a tɛna kɛ Mali siɲɛ fɔlɔ ye ka bɔ wari in na dɛ Mali delila ka bɔ wari in na Modibo ka wagati donc an siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ko in na bagabaga bɛ mais n'an bɔra wari la o tɛna an ka wari jasi i n'a fɔ Guinée ta bɛ cogo min na n'an bɔra wari la ni euro ni sanu gramme hakɛ an bɛ bila ka euro dɛrɛmɛ kelen giriya n'an y'o bila an ka wari kunkɔrɔ o bɛ giriya misali la an b'a fɔ min ma ko 10 000 francs mais an b'a fɔ ko 2000 a filɛ 2000 filɛ nin o tɛ yan 2000 francs o tɛ yan a bɛ kɛ Mali wari 2000 ya filɛ o tɛ yan sanu gramme hakɛya min bilalen don ni 10 000 francs kunkɔrɔ dɛ an b'o gramme kelen de bila an ka 2000 duguma donc an ka wari giriyalen dan bɛ kɛ 2000 ye o la an ka 2000 bɛ bɛn ninnu ka 1000 de ma donc an ka 2000 kɛmɛ naani bɛ mɔgɔ min bolo o bɛ bila 10 000 francs billet de nɔ la a bɛ i n'a fɔ mais a yirala k'a fɔ ko nanzaraw ka wari bɔyɔrɔ la Faransi b'an bolola sɔnni quoi mais parce que an tɛ Faransi ka jɔn ye yan o de don a bɛ i n'a fɔ forotigi ni foro garder baga parce que ni wari bɛ dilan ko bɛɛ ka bɛnkan de bɔ maintenant Anglais ka bɛnkan bɛ na Chinois ka bɛnkan bɛ na Français ka bɛnkan bɛ na olu bɛɛ bɛ taa n'u ka wari mais ko Faransi b'an bolola sɔnni ne y'o de f'i ye sa ni ne kɛra foro garder baga ye ni e ye forotigi ye e bɛ taa i ka ci la ne bɛ foro garder ni foro fɛnw mɔnna i bɛ na fɔ n ye ne b'a tigɛ k'a d'i ma i bɛ n bolola sɔn awɔ Allemagne tun b'a kɛ France la France fana bɛ k'o de kan na o de la France bɔra jɔnya la ni langue de ye a tɛ fɛ anw ka langue de ye Assimi gosira ni langue yɔrɔ in de u y'a tapé ni langue yɔrɔ ye a ma ye Assimi yɛrɛ entourage caman m'o yɔrɔ ye parce que u m'a jate quoi mais dernière minute na e yɛrɛ m'a fɔ ko Choguel bɛ ka communication lancer ni bamanankan ye sisan jama tɛ k'a faamuya jama bɛ ka Choguel faamuya o tɛ yan o de la u bɛ Choguel fɛ mais Assimi ye assise nationale yɛrɛ koromo karili kumaw daminɛ samedi don vendredi a y'a fɔ français la jama fanba m'a faamu m'a f'i ye parce que u bɛ France de ka sira kan i ka kumalatigɛ tɛ hali an ka député bulon na Gassama tun bɛ kuma bamanankan na o b'a suspend u ka video cari k'a lase Gassama ma Gassama n'u bilala ɲɔgɔn na mun na a bɛ tiɲɛ kan ka tɛmɛ u kan parce que olu bɛ ka France ka intérêt défend u yɛrɛ ɲinɛ ma k'a fɔ an bɛ ka Maliko kuma de fɔ ka France ka intérêt défend c'est tout Mali sanu bɛ bɔ jɔn de ta don Arazelbek kan ka gidɔrɔn da France ta tɛ o de la u b'a fɔ k'an ma da ɲɔgɔn na ne b'a fɔ k'an dalen don ɲɔgɔn na Arazelbek siraba minnu dara maliyɛnw de y'a da mais munna maliyɛnw bɛ ban munna an tɛ ban ka bɔlɔ a sanfɛ ko parce que ko tubabu yɛrɛ bolo tun t'a la donc an dalen don ɲɔgɔn na mais a b'an kun de la k'an dalen t'an yɛrɛ la o fana tɛ dɔwɛrɛ ye paresse mentale donna anw hakili la an ka constitution na parce que n'i bɛ kalan kɛ mɔgɔ ka kan na a bɛ kɛ i n'a fɔ Français de bɛnbakɛw ye baara kɛ anw bɛnbakɛw tun ye fugariw ni josɔnnaw ni gulɔminaw ni sunkurutigɛlaw de ye jama k'a kɛ to an b'o de ye donc an b'a ye de anw yɛrɛ kɔni tubabu ninnu yɛrɛ ala y'olu dan olu y'anw da donc u ka fisa ni anw ye a bɛ ten tubabu yanfan a bɛ ten arabu yanfan e m'a ye an ka école la franco arabe ni min tɛ français o ye arabu ye donc anw yɛrɛ tɛ yen ne m'a fɛ k'an tɛ yen an tɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la ala an bɛ taa ɲɛfɛ donc n'an ka langue donna an ka kan na i ni sɔgɔma bɛ filakan na o a bɛ mɔgɔ minnu fana bɛ filakan ni anglais mɛ olu ka good morning don olu kun na gouvernement ka u sara kɛ mais Aziz yan'an ka avancer kalan yɔrɔ parce que mɔgɔw ye ɲininkali caman kɛ ko hali an ka sɛnɛkɛlaw k'u ka juru yɛlɛ u la coton sira fɛ k'u bɛ taa wari dɔ de ta ka t'u d'u ma k'u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o k'o bɛɛ ye juru de ye ka yɛlɛ sɛnɛkɛlaw la ko k'o yɔrɔ fɛnɛ fɔ ko dɔ min bɛ bɔ Faransi ka taa di bagangɛnnaw ni sɛnɛkɛlaw ma ko k'u piéger de parce que e b'a ye e ka matériel tɛ fɛn min sɔrɔ n'o wari dir'i ma i bɛ coron kunun bɔra kalama ko État bɛ ka fɛn dɔ subventionné quoi a kɛra dusukasiko ye quoi e ye mɔgɔ jɔn ye k'a bɛ malo sɛnɛ mais k'a yɛrɛ bɛ tila ka malo san i bɛ fɛn min sɛnɛ e yɛrɛ b'o san c'est que i ta tɛ Mali bɛ ten de ye Mali kan k'a ka sɛnɛkɛlaw recruter de ye Mali région bɛɛ baara t'u la ka sɛnɛ kɛ a sɛnɛfɛnw ye État ta ye n'anw développera ten tɔ de an bɛ se ka privatisation ko ninnu teliya e m'a ye farafinna de i b'a ye jurufilen da ka gɛlɛn ni juru ya kɔlɔn quoi jurufilen da ka gɛlɛn ni kɔlɔn yɛrɛ ye o kɔrɔ ye tubabuw ka minɛnw de da ka gɛlɛn an ka sanu n'an ka fɛnw bɛɛ ye dugukolo dun b'an bolo i y'a ye
olu ko ɲɛ dɔnnen don donc an ka n'an ka kama sɛnɛ tɛ gulon fonction publique la bilen donc n'i bɛ se sɛnɛ la jamana k'i ta i ka sɛnɛ kɛ a coton an yɛrɛ k'a yɛlɛma k'a k'an ka finiw ye anw yɛrɛ fɛ yan a usines bɛɛ ka kɛ gouvernement ta ye o de ye Mali kɛlen ka Moribo ka sira ta dɛ n'o tɛ nin tɛ dɛ an ka taa ɲɛfɛ voilà donc i ka kɛnɛ wa a filɛ n tɛ i ka kɛnɛ wa donc i ka kɛnɛ wa o bɛ na duguma ni jumɛn ye how a tɛ how are you y'a ye how are you maintenant an bɛ na a filɛ n ka kɛnɛ a lajɛ n ka kɛnɛ anglais la I am parce que ne anglais la o ye nin donc I am fine. I am fine. Mais Aziz, ne bɛ k'o fɔ n ko go kalannaw fana bɛ k'u plaindre ko olu ka ko ka don ba la. Parce que ko go dictionnaire bɛ yen. Ma ba ma. A alphabet bɛ yen. A bɛɛ bɛ yen quoi. O tɛ yan. Ko go yɛrɛ donnen don Google kɔnɔ sisan. Ma ban o si ma. Mɔgɔ fɛn fɛn bɛ se nin ABCD la a tigi bɛ se ka n go kalan. Nin tɛ n go n tɛ A ya. N tɛ A ya. O tɛ i n'a fɔ nin a filɛ. A tɛ nin yan. A tɛ mais dɔ wɛrɛ tɛ yen o. I y'a ye. Mais go jate ma kɛnɛ ni nin yan Aziz bamanankan yɛrɛ sɛbɛnni cogo. Voilà jama fanba de bolo degelen don nin na n bɛ ka fɔ o de kama n'a nana nin na ne tɛ nin kalan bilen koyi. Choguel tɛ nin kalan Asimi tɛ nin kalan. Denmisɛnnin minnu bɛ hali école 4e année la olu tɛ nin sɛbɛnni kalan bilen. Donc an bɛ ngo de kalan an bɛ se ka ngo sɛbɛnni de kalan an bɛ ngo sɛbɛnni de ta dɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ ngo sɛbɛnni de ta. Misali la ngo fɔ cogo min bɛ gɛrɛ maninkakan na n'i y'o fɔ bamanankan mɛnna caman tɛ sɔn o ma. I y'a ye an bɛ ngo sɛbɛnni de ta an b'an ka kanw de sɛbɛnna n'o tɛ n'i ye ngo ta anglais bɛ se ka sɛbɛnna ye o. N'i ye ngo ta ka anglais sɛbɛnna ye e kɛlen ka anglais bila donc kan de ko do fɔlɔ voilà an ka continuer n ka kɛnɛ ma ye n ka kɛnɛ I am fine i ni ce a filɛ i ni ce o bɛ na thank you i y'a ye thank you i ni ce olu ce in de ye thanks ye maintenant o ye nin ye i ni ce donc thank you i y'a ye français ko kuma bɛ yan nɔ o la n'o bɔra yen an bɛ a filɛ ne ale walima olu a tɛ anw aw maintenant olu o tɛ yan olu maintenant anglais la o bɛ na yan nɔ I you i y'a ye donc he ni cɛ don i n'a fɔ she ni muso don it ni fɛn wɛrɛ don cɛ tɛ muso tɛ i n'a fɔ bagan maintenant anw o bɛ na ni we aw o bɛ na ni anglais la o you kelen maintenant olu anglais la o bɛ na ni they i y'a ye français bɛ na yan nɔ mais ne o tɛ ne ya ne ale anw aw olu o tɛ yan an ka anglais verbe dɔ ta to eat k'a dun an bɛ k'a ye k'a fɔ Ghana tɛ kuma anglais la wa olu tɛ anglophone ya mais olu ka développement bɛ cogo di non Ghana bɛ ni anglais ka système ye o b'i ka taa o tɛ yan ni Mali ye français bila ka nana k'a ka kan continuer o ye retard de binnen o tɛ yan ka anglais kalanni daminɛ Ghanéens bɛ bɔ a santi la ka temps min kɛ ka an ni sɔgɔma kalan anglais la anw t'o kɛ bilen donc i b'a ye an ka baara bɛ don da la san dama dama an bɛ Ghana gɛn ka tɛmɛ a la n b'o misali d'i ma Angleterre de ye Ghana ni Malaisie mara Malaisie mais Malaisie jɔlen don ka tɛmɛ Ghana yɛrɛ kan n'a tɛ nin ka jɔ ka tɛmɛ Angleterre yɛrɛ kan mun na parce que Malaisie ye Angleterre ka sira bila mais Ghana bɛ Angleterre ka sira kan hali sini Ghana bɛ Angleterre ka coloniya la hali sini Ghana faralen don Angleterre jama kan siɲɛ parce que ne fana bɛ ka mun ye est ce que kanko dɔrɔn na ne cɛsiri ma kɛ ka baara fana kɛ jamana kɔnɔ jamana tɛ avancer mais an bɛ Malais kɛ 100 ans 10e 100 ans o bɛ taa denmisɛnninw degi sɛ kasikan tɔgɔ la tubabukan na fadenw bɛ ka sɛ mara k'a dun mais an bɛ ka sɛ kasikan kalan tubabukan na mais o tɛ retard ya o bɛ taa pigeonni kalan anw kun pigeon kɔnɔni ko kɔnɔni balo ye ɲɔ ye a bɛ pan a bɛ tan kusi b'a la a kɔnɔna dumuni mana don a bɛ kɛ tan o b'o fɔ anw ye m'an t'o dɔn langue ye facteur de développement de et puis dan tɛ langue la n'i ye dan ye langue la yɔrɔ o yɔrɔ o kɔrɔ ye dan bɛ adamaden mais munna tubabuw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ dɛ munna Allemagne tɛ anglais fɔ
Mon allemand est français fort. Parce que vous avez quand même donc vous barako la journée droit bita. Shogel baka discours que bamana kana droit mo chité mo ngani ngako nkoro. Mais asimbe kuma bita soro abiseka une semaine que do ta don. Donc nana nga kana ko chibe fo bega kana. Amna ka fo mali la ne journal que la droit mo be téléphone ka bo. Parce que mo ta do mi ka fo ko nya don. Wone ni fo RTM journaliste do nyano ko no ko mali ko to lu nya sera. Mais ma do journaliste to ta kalama. Parce que ata do ko ni akina imbe. Otea. A mira la ere ata don ere ko mali be se ka bo gele ala wala angata Sud-Afrique kantan kelen de buka sharia la ango bla folo Sud-Afrique kelen Sud-Afrique on bi baraku ka kana ali chini mais ou ka ou anglais ko ni bla nyefe oteya ngambora muri buka wakati la français la ka bi soro amanjara ngo kama falen koy note angata nantora la misege note ame dondo fana yew ame fait mali yere de takachoko ka falen bon o teste ka falen nante baraka na kan bien puissance militaire ou ni bien puissance ou la recherche ou la Sud-Afrique to kotala et recherche jamana bawo doneno il recibe baraka jonga kana aire Allemagne dum aire Italie dum aire France yere dum aire donc ni pays africain mi a équipe se katani anglais salam ni a équipe se katani français tanai iranium be est-ce africain kuna folo bien système na parce que j'ai un système de ika kan ama kunore la fala kunu to flore la no yere OK bien donc to eat oye ka dum ate ka dum donc ni marque de infinitif oye ni mi ma ira ko waledo no e verbe ni ne fana ba ira donc ka dum amena I eat okoro I eat je mange donc mba dum iba dum aba dum amba dum auba dum uba dum mais depuis septembre na aziza me anglais ko maintenant mais ame bo français la kata anglais mais septembre sur anti français mo l'anglais te mina kanye donc nanda nga kana ni anglais septembre anglais be digi faut troisième année première année deuxième année troisième année maintenant ngana mba dum I eat iba dum you eat aba dum walma iba dum walma i datele ali ba ke i quoi iba dum you eat aba dum she eats ou bien he eats. Ambadun, we eat. Aubadun, you eat. Ubadun, they eat. Vous te conjugaison. Maintenant, katara, afle. Walma kata. I go. Oui, to go. Donc, afle. Mbeta, I go. Ibeta, you go. Abeta, she goes. Ambeta, we go. Mais Azi, amena fo anglais fait une photo à tiens. Non. Britannique be. Voilà, iniche o nyiningala. On a UK English and US English. Dans faranani ndoro ni boni nyokonche. UK United Kingdom, Royaume-Uni. Masa fanga o farale nyokonka. US United States. Jamana o farale nyokonka. Orla Mali e jamana barkale bae muna parce que Mali dukukolo ka bon. Chine bebe Mali nyona konondo nema. Amérique bebe Mali konondo ma ali Russie kelengele 9 millions. Otoya. Mais muna Mali kera ni jamana suguye parce que français jamana deni Mali be fait ka jamana deni mirina ta ko ka jamana bagla tsakake. Jamana deni be do jamana ba konodo. Jamana ba manga do jamana deni kono. Misali la sa nine ndogoni fiti nini nga fini do lebu bo kenema parce que ne ka bo alema donc ni Mali fana ye France ka mirina la bara Mali lebu be ira jena o jaguare parce que Mali ka bon franchement mais be faire attendre be maka quoi mais to abu mu be maka o de dala ni ko ni bole be maka ko itigaru lado do were to yam to ka bu ka sirami kande o re antiga antala ngo to ka bu be maka o ka fe onde la wale ya ko ke kurawe yana nganta o ke kurawe anya anta o flika ta olu tata orla ambu no fe etiu no te chie to ko be oluga kana banga kana anglais la be foko vesan e ba do emia clé afle clé abana donc ameni donc aba donc amita anglais la chankele mais azi amega fo Nigeria fene be anglais kala Nigeria popularité kana mena min fia John era de mangante ka misalita John kwa John ma olu fene be joala sa Nigeria ka jugu ni John era mais amega olu ka warbu tala Nigeria ka warta ali Guinée ka warta bolo mais Nigeria be warum du euro te dollar te u yɛrɛ ka wari tɛ ya kan min b'a kan o de t'u ka constitution na ne fana ko kan o an k'an ka kan don an ka n'an ka constitution an ka baara kala san duuru an bɛna k'a fɔ Nigeria milliardaire ka ca trop ala sa Nigeria milliardaire cali ye Nigeria don puissance fɛ yan anw tɛ fɛ ka ko kura de kɛ quoi an bɛ taga de on doit changer an kan ka yɛlɛma de an kan ka taa de jamana fitini Singapour bɛ Nigeria ɲɛ pan
Singapour. Mais mena min fiya kana ibaro ke ibaro ni ne reke ni ne blasi min la jamana dama be olu reka kuna fonte bonne ka tele la jamana munu yu yere ta nu kara horon jamana we go Angleterre de la ka Angleterre ma Chine ke na fa ba mara chogoni dola mais Chine ni Nigeria da nyoma bia Nigeria yu ka kambla ku shike ka kalanga anglais la Chinois yu ka kanta u ya e amena yere kan yae voilà angata kana John jamana ka ko ke ka en la suma ya me faka bo John la OK donc ni kunye ka katara ça c'est to go OK donc I go metara you go ibetara yae donc ami bon na direct la dron ameta anglais la chenkele o ye kanta ore inafo meta so I go home maliti kalo woro kenina kami bo bamana kana kata anglais la kante fora anglais la donc me kanta ore dayano c'est comme chenwere mena phrase ou glan choko ira aketu ka chiffon de ante Joshi lande amata voilà alaje re alaje ibeta so ote ni wale kelan no e sujet ni wale ni dafala no e complément donc anglais la bena I go to non I go home tout est fort à l'état là tout va ir arriver faut que tu incliner maintenant c'est comme afle meta kalanso là ote e ba terminal yere la anga langue principal yere do ba ta anglais la do ba ta arabu la donc I go to school va ira ko me kata école fa fait donc meta kalanso la I go to school afle malié jamanaye walma malié nka jamanaye ote donc amena Mali is the country Mali is nka jamana my country my country mais Aziz do abla commentaire la tout récemment kamera kalan beke famialu be ka ke ko mais ko ka nyal kelen poser yere ko muna ko san shija be fitike malla o ga no gonke parce que o va do de min kalana dem sanu ma do donc ni sujet ma fitike atenya no tena na nga canal ni sujet fitike ko do mo tala parce que mi me kana ba do amina nga kanela ko imeno ya ko source yere jumene ko ka nyal ko la sérieux sebetanga ko la o ro fana be fanga o fonyo nyene nanzara ka kobu bolo c'est comme ni ere de bi ka fini ko ibi janto la ko sebe donc ibe sebe kala mais comme nga ko tan ere bolo on tin donc an sebete ka nga ko la an sebeta nga kala na an sebeta nga la kana e may bagar to la fle ka mine kay wardu nga kla ka bla kama wardu faut quoi ça na ona fa kuba mine parce que sebeta nga ko la parce que nga ko tan ere bolo est-ce que tu as voir quoi abe ben sebe eta la et puis ko dogolo jamana do na nga nga kama quoi na nga kama ni ko bingon ko shini ka kla ka fa ni dron ali mo mi mata ko là-bas donc ni kala wanchi kan fo voilà donc nga ta ni tu es kanta roy maro jama bina famia bamana kana ngo kafoli doboli sigyoromali clani anglais la abe fon mako plus minus times and division voilà mais Asia mina ga fo français kelen na c'est encore plus mais anya ba plus kelen da prononciation ouais français on va caler plus anglais on va caler ko plus or la nya fo ngo kanedo français la ni plus et anglais la ko kan tani afle plus na be fo ko phonétique voilà ça c'est un peu comme a peut-être voilà phonétique là ameka bamana kan c'est une phonétique mais mo be kala anglais la no de ibe kala anglais do me de anglais prononciation na ni ode yae Aziz ani chinois do nyoy il va sur dictaphone be bolo be kuma bamana ngana dron aba keta dala ba la jaga soro a sebeneno wa kana chinois la avec là il y a kan fie tuguni orla doko ne makona nananga kana ko bamana kan te langue scientifique ne go ngo clé scientifique ngo bamana kan era langue clé be donc bamana kan langue scientifique kele flaka kan be scientifique kan
parce que diɲɛ fɛnw bɛ se ka ɲɛfɔ kan bɛɛ la diɲɛ fɛnw de tɛ science ya donc n'a nana an ka kan na an ka informaticien minnu bɛ anglais ni bamanankan mɛn olu bɛ dictaphone ninnu dilan n'i ko sisan ko a ni sɔgɔma a bɛ yɛlɛma ka kɛ good morning n bɛ taa sugu la I go to the market filakan fana o kelen don sɛnɛfɔkan na o kelen don mais n'anw b'an ka langue officialiser faransi de bɛ n'o kanw ye yan an k'an sigi faransi ma Chine ta k'a nɔ la chinois yɛrɛ de y'u ta kɛ Chine Mali population clancée de diplôme sɔrɔ san kelen kɔnɔ 10 millions de diplômés olu bɛ se k'u sigi k'u bolo da u kunna ko faransi jɔrɔlen don faransi jɔrɔlen tɛ an k'an sigi ko faransi jɔrɔlen don ban jama ka an ka kuruw ta an ka taa farafinna y'a kulonkɛ kɛ kalan de la mais waati tɛmɛna a fɔra ko Mali de Chine dɛmɛ ka bɔ jɔnya la ne m'a f'i ye ko anw ka yeta dan ye kunun de ye a filɛ relativité tɛ nin ye wa an ka mɔgɔ kalannenw ka yeta tubabuw ka yeta u ye min kalan kunun u bɛ bi la gɛlɛya min bɛ yen bi u b'a lajɛ gɛlɛya in ju bɔra kunun yɔrɔ min na u b'o wuli walasa u ka dɔn kura ye mais anw ta an bɛ yan bi an ye min kalan ni n'anw kumana dɔrɔn an bɛ nin gɛlɛya de ɲɛf'i ɲɛna Chine ta tɛ ne taara yan nɔ dɛ ne ye nin kalan kɛ nin yɔrɔ in na ne taara nin yɔrɔ in na dɛ a bɛ taa Mali yɛrɛ de bɛ taa donc anw ta ye nin de ne ko n k'an k'o de dabila n k'an ka to ka nin de ye yanni k'i ta kɛ problème ɲɛfɔli ye kun jumɛn de nana ni nin problème ye bi an kan ka se ka mun de kɛ walasa sini b'a sɔrɔ an bɛ don yen o de la n y'a f'i ɲɛna n ko e ni ne filɛ nin ye n ko bi b'an ka nin tableau sɔrɔ yen a tɛ nin a tɛ voilà donc ni assise nationale don kɛra nin ye lasigili don mana kɛ nin ye ni maliyɛnw taara sigi ka kuma déléguéw u ka cari gouverneur n'an taara ɲinɛ an yɛrɛ kɔ tuguni janvier 1er janvier o don su Mali journal bɛ na bamanankan na n'a falenna a bɛ na bamanankan na o mana bɔ yen a bɛ na kan tɔw la mais n'a ma falen 1er janvier i b'a ye journal bɛ na français la o kɔrɔ ye maliyɛnw m'u yɛrɛ don u ka sariya la ne de k'i ma ten mais Aziz an tɛ accès ɲini pour que e yɛrɛ ka se ka taa kuma Asisi na bon ne kɔni voilà mɔgɔw k'u hakili latigɛ ɲɛna mɔgɔw tun bɛ ka jɔrɔ ni cadre ka yɔrɔ min ye n ko ne sera cadre caman ma n y'a ɲɛfɔ ɲɛna n tɛna olu kɔni tɔgɔw fɔ a ser'u kɔni ma mais n ye min fɔ o kelen don mɔgɔ ninnu assise nationale la Assimi ye mɔgɔ kelen de Choguel ye mɔgɔ kelen de ne ye kelen e ye kelen ye hakilina kɔni filɛ o k'a cari déléguéw k'a don n y'a f'i ye ko assise tome 3nan yɛrɛ de nin k'an ka baara k'an ka kan na ani ne bɛ ka min fɔ ko ka taa sɛbɛn constitution na o de ye Mali bɔlen francophone na o de ye Mali ka bɔ Faransi fana ka wari la nin y'o sira tigɛlen Faransi ka bɔ Mali dugukolo kan fagali ka dabila nin y'o fana sira de ye ten n'o tɛ k'an to francophone na o kelen don bien an ka taa ni jate ye an b'a fɔ nin ma bamanankan na fu kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonfila seegin kɔnɔntɔn tan o tɛ nin bɛ se ka kɛ filakan na a bɛ se ka kɛ kɔrɔbɔrɔkan na a bɛ se ka kɛ suraka tamasɛki la a bɛ se ka kɛ sɛnɛfɔkan na i n'a fɔ nagin shin tar o tɛ n'i nana anglais la yan ko 0 1 français ko 1 olu ko 1 anw ko 2 olu ko 2 saba 3 4 5 6 7 8 9 10 anglais maître bɛɛ bɛ nin dɔn k'a daminɛ 7e fo université u bɛɛ bɛ nin dɔn maintenant nin bɛ wele ko price maintenant a filɛ fila ko kafo kelen na o bɛ bɛn joli ma saba a lajɛ dɛ nin bamanankan ye 2 plus 1 equals 3 7e na an kan ka se depuis 5e année an kan ka se ka jate kɛ anglais la Aziz ni ye 9e année n'u ɲininka minnu ye 9e kɛ ko plus kɔrɔ bamanankan na i b'a kalama caman t'a dɔn o b'a dɔn u ɲininka ne taara 9e dɔ la ɲamana maintenant n ye 9e dɔ fɛn ko plus tɛ a plus de don plus tɛ ni ɲa ko plus kɔrɔ b'a ko plus tɛ plus ya o de fɔr'u ye o lamɔna n'a ye dɛ a kɔrɔ de ye ko kafoli u caman b'a f'i ɲɛna de ko farankali k'a kɔrɔ ye ko ka fɛn fara a kan mais a kɔrɔ o de i y'a ye parce que sabula an ye nin fara nin kan de parce que yɛrɛ o tɛ sabula ye yan an ka taa anglais la n'aw sera nin ma nin bɛ wele ko 20 n'o ye 20 ye 20 n'a bɛ sɛbɛn tan o la ne ko est-ce que jamana bɛ se ka jɔ ni mɔgɔ banabagatɔw ye ayi f'aw ka banabagatɔw ka bana furakɛ ka sɔrɔ ka jamana jɔ n'u ye jɔn de banabagatɔw la sisan hakililabana de b'anw na mental n'o tɛ ɲɛta n'a farikolotigɛ ala an bɛ yen mais hakili yanfan tɛ yen parce que an hakili sirilen don an ka constitution de la k'a di tubabuw ma o de ka ɲi yɔrɔ ye ne bɛ ka kuma bamanankan na m'a dɔn mɔgɔ min b'an ka vie la tan u bɛ nin faamuya yɛrɛ mais u b'a ye a bɛ se ka yɛlɛma cogo di ne kelen tɛna falen o la n ma sɔn ka kɛ association sabula association man ka jamana falen n'o tɛ u bɛna fɔ ko u bɛ poste ko kuma don a la jamana yɛrɛ k'a dɔn ko nin de ka ɲi jamanadenw ma k'a ta ba la o tɛ yan ne yɛrɛ tɔgɔ kana fɔ a la bilen parce que jamana bamanankan ne de y'a créer maintenant nin ye
mugan ye o bɛ kadɔ kan yɛrɛ la maintenant mugan ni kelen o ye 21 mugan ni kɔnɔntɔn 29 mugan ani kɔnɔntɔn 29 o tɛ ni dɔ bɔli don sisan an bɛ mugan ni kɔnɔntɔn an b'o dɔgɔya ni 10 ye kɔnɔntɔn k'o dɔgɔya ni fu ye o tɔ ye kɔnɔntɔn ye fila k'o dɔgɔya ni kelen o tɔ ye kelen ye anglais la a bɛ kɛ cogo di 29 o tɛ minus donc an bɛ degin de la minus dɔbɔli minus kafoli plus sigiyɔrɔmali time diviseli voilà kilani mais n'i ye time fɔ time bɛ fɛn fila fɔra le temps non wagati ko tɛ bon, il faut que wa rectifier parce que n'i y'a fɔ ko time denmisɛnninw ɲɛna u bɛ waati de normalement n'an nana don jate kɔnɔ il faut de ko times voilà donc minus 10 equals 9 minus 0 it states parce que a tɔ ye o ye state en anglais it states 9 2 minus 1 it states 1 isn't it donc 19 ça c'est 19 parce que anglais la n'aw sera 10 ma o ye 10 n'aw sera 11 ma o ye 11 tan fila 12 tan saba 13 tan naani 14 tan duuru 15 tan wɔɔrɔ 16 tan wolonwula 17 tin de bɛ fara olu kan tan seegin 18 tan kɔnɔntɔn 19 mugan 20 bien maintenant n'i ko sisan ko seegin ça c'est 8 times 5 equals seegin sigiyɔrɔma duuru o bɛ bɛn joli ma filɛ kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula seegin o tɛ ya kelen fila saba naani duuru kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula seegin kɔnɔntɔn tan ni kelen tan ni fila tan ni saba tan ni naani tan ni duuru tan ni wɔɔrɔ tan ni wolonwula tan ni seegin tan ni wolonwula mugan o tɛ mugan ni kelen mugan ni fila mugan ni saba mugan ni naani mugan ni duuru mugan ni wɔɔrɔ mugan ni wolonwula mugan ni seegin mugan ni kɔnɔntɔn bi saba ni kelen bi saba ni fila bi saba ni saba bi saba ni naani bi saba ni duuru bi saba ni wɔɔrɔ bi saba ni wolonwula bi saba ni seegin bi saba ni kɔnɔntɔn bi naani a bɛn bi naani ma anglais ko cogo di 8 times 5 equals 40 tan naani o ye 14 bi naani 40 voilà maintenant ni diviser do on va dire 10 divides 2 by 2 I take voilà 2 divided I have 5 here 5 times 2 equals 10 I write here 10 minus 10 it states 0 a bamanankan san tan kilan fila la a bɛ bɛn duuru ma a tɔ bɛ to fu fɛn tɛ to a kɔ fɛn tɛ to a kɔ mais Aziz an bɛna k'a fɔ an bɛnbakɛw ka mara cogo ni san maraw cogo kelen tɛ parce que fɔlɔ mara tun bɛ kɛ ni royaume ni mais royaume kelen de tɛ nin ye Japon présidenti Japon koyi mais Mali tɛ se ka kɛ ten yan ka royaume créer o tɛ se ka kɛ tuguni o parce que Mali c'est pas diyagoya tɛ a ka ko ye o Japon filɛ nin n'olu ka premier ministre de bɛ sigi i n'a fɔ président Angleterre filɛ nin depuis Angleterre bisimila muso de b'u mara hali bi muso de bɛ o la o kɛlen don ka musow kɛ bolokɔfɛfɛn ye farafinna nɔ kojuguba de don kojuguba de don u b'a fɔ ko wayi musow kan ka muɲu ko muso ye muɲuso ye ne ma sɔn kuma in ma ne muso fana ye se sɔrɔ a ma ɲi dɛ n bɛ na muso kɔrɔ de ko mɔgɔ sun mɔgɔ bɛ bɔ min na o tɛ yan bamanankan lafagalen na quoi mɔgɔ sun muso de ye Allemagne mara fo bi Angela Merkel muso de bɛ Angleterre kunna o tɛ yan muso astronaute bɛ yen mais astronaute tɛ Mali la fɔlɔ cɛ kunda muso kunda a tɛ yen mais muso astronaute bɛ yen mais e kɔni dalen b'a la muso tɛ se ka Mali kɔni mara ne ya muso bɛ se ka Mali mara o tuma Mali tiɲɛna cɛ minnu bolo Mali ma tiɲɛ cɛw bolo wa Aziz n'i ko ko muso ka Mali mara kuma bɛ caya dɛ n bɛ fɛ ka min f'i ye an b'a fɔ non ko cɛbakɔrɔ tɛ sɔn muso ka mara baasi tɛ n ma ban a ma o y'an ka faamuyali ye mais jamana minnu yɛrɛ bɛ anw ɲɛ muso bɛ k'o jamanaw mara parce que ni jamana ko k'a bɛ taa ɲɛ président bɛ kɛ i n'a fɔ ja de quoi ni Vladimir Poutine ko ko n bɛ t'i ka yɔrɔ bombarder a yɛrɛ tɛ taa o i bɛ taa sɔrɔ militaire muso dɔ yɛrɛ de bɛ n'i jɔ dɔrɔn bɔ min yɛrɛ contact bɛ k'a bolo a b'a digi a bɛ fɛn cɛ aw la i y'a ye mobili min bɛ yen ko Rolls Royce a tableau de bord n ko muso de b'a dilan Range Rover ne yɛrɛ y'a ye documentaire la muso de bɛ a piston ninnu don Nigeria u y'a ye k'a fɔ cɛw ka accident mana kɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛw de ta ka ca ni musow ta ye ko parce que u hakili sigilen don donc anw tun tɛ yen de muso ko tɛ dɛ hali ni Vladimir nana nin cogo la a tɛ se ka Mali mara parce que a bɛna sɔrɔ réseau o ye privé ye kalan o yɛrɛ privatiser don an ka gidɔrɔndalaw ta ta ye terrain dugukolo wa terrain ayi
TGV o kɛ an ka terrain kɔrɔ ni Mali y'a ka kan ta k'a ye an mago bɛ ka nord lasɔrɔ joona terrain ta donc an bɛ TGV sigi japonais ye terrain siri o de kama Russie yɔrɔ dɔw ni yɔrɔ dɔw ka jan terrain de b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais anw ka o terrain de jɔlen don ni terrain dun jɔra terrain bolilaw bɛ taa chômage la mɔgɔ minnu bɛ jiw ni fɛnw feere yen nɔ o marché bɛ tiɲɛ mais vol ka suma o la vol fana ka non vol a bɛɛ de kan ka kɛ jamana kɔnɔ i b'a dɔn quoi anw ɲɛ bɛ diɲɛ na télé la an bɛ fɛ ka kɛ ten mais an t'a dɔn an bɛ kɛ cogo min na olu kɛr'u yɛrɛ de n'u y'o sɔrɔ an fana kan ka k'an yɛrɛ de an b'o sɔrɔ mais Dubaï an bɛ to ka Dubaï ye télé la luxe bɛ yen fɛnw bɛ yen i bɛna n dusu kasi dɛ Mali ka indépendance ka kɔrɔ ni Dubaï ta ye ni san 10 de n'o fɔra i bɛ da la karamɔgɔ Goyita y'a fɔ bon ne yɛrɛ b'a prévu di a bɛ yen Emirati Dubaï ye ville de ye o Emirati Mali ka indépendance ka kɔrɔ n'u ta ye Mali ka indépendance ka kɔrɔ ni Singapour ta ye ni san 5 La Guinée ta ka kɔrɔ n'a ye ni san 7 ni ma fili parce que Singapour ka indépendance ye 1965 Mali ta ye 1960 donc san 5 b'u cɛ mais bi bi in na mobili de bɛ Singapour dugu kɔnɔ i bɛ don a kɔnɔ voiture autonome i b'i connecté a wifi la i b'a fɔ n bɛ taa Yirimajɔ sugu la a bɛ t'i bila yen n'i bɔra i bɛ mobili jɔlen to i bɛ t'i ka ci la mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka na don a kɔnɔ ka taa n'a ye ka ci la o nɛgɛso misaliya de bɛ Rwanda capitale kɔnɔ bi k'a sɔrɔ Mali taara Rwanda bɔ Mali militaire yɛrɛ tun taara Rwanda o dɛmɛ suta de la ka taa génocide su cɛ mais e b'o nɛgɛso ko min fɔ n'i y'o kɛ Mali la a bɛ avancer a n'i y'a kɛ Mali la a bɛ avancer mais n'a ka kan ka na Mali la a bɛ na ni privé de ye i n'a fɔ Telimani parce que Mali ko foyi tɛ gouvernement b'i sen don la min na i y'a ye Mali ka kan ka bɔ privatisation de la wa Assimi ninnu ka kan ka o de kɛ ne tɛ problème ɲɛfɔ Assimi ninnu ye o Assimi janto i yɛrɛ la dɛ Faransi bɛ nin kɛ tan Faransi tɛ se ka pan ka Assimi na n'a ma tɛmɛ anw fɛ n'i ye i ma ye n'an ka ɲɛmɔgɔw tɛ ɲɔgɔn minɛ yan a bɛ n'a fɔ e k'i tɛgɛ di yan ten anw bɛ tan de nin ni fanga tɛ nin na o an kan ka ala lajɛ dɔrɔn an b'a kɛ ten dɔrɔn de fanga bɛ nin de la o tɛ yan mais e b'a ɲinɛ mun kɔ jamanadenw de ma fanga di Faransi n y'a mɛn ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔ de don anw filɛ nin ye ni jamana ɲɛmɔgɔw mago bɛ fanga la u b'a kɛ tan n'an ye de mais n'u ye fanga sɔrɔ u bɛ kɛ tan dɔ wɛrɛ tɛ jamana sariya de b'a fɔ k'i kana i balima minɛ tan a kɛ tan parce que u bɛ taa Faransi ka idéw de défend gouvernement na mais anw yɛrɛ ye min ye u t'o défend c'est tout sariya de bɛ Mali ni a bɛ i n'a fɔ an filɛ nin an bɛ tan de o an tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ jamais nin y'a Faransɛ ma yɔrɔ ye nin ye anw yɛrɛ ye i y'a ye nin ye anw ye an tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ Faransɛ de bɛ Mali ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw cɛ o Faransɛ de b'a to e ni ne filɛ nin vidéo la bi komi an y'a faamuya n'o tɛ ko ne ka ko ka don bala dɔrɔn pap u bɛ sin ka ne ta dɔrɔn ka ne sécuriser hali e tɛ ne lasɔrɔ e b'a fɔ cɛ Azizi i falenna dɛ voilà parce que ne donna France ka système kɔnɔ parce que an y'a ye k'a fɔ caman bɛ na dɔw ko Azizi ko ne yɛrɛ bila condition na sa k'est ce que e tɛ bɔ i ka idée kan ne bila condition na i n'a fɔ condition sugu jumɛn i bɛna so de di ne ma i bɛna mobile de di yan téléphone yan wari yan jumɛn i bɛna bazin riche de kalan na mais ne bɛ ka nin kalan ta ne ye nin de kalan école la ne bɛ nin de dɔn o la ne fana ye hakilina dilan n bɛ nin don jama kunna ne ye nin ci daminɛ février de a tɛ san 1 bɔ février ani bi cɛ Mali mɔgɔw bɛ ka bɔ a kalama parce que a bɛ kana jamanaden bɛ kan min mɛn mais Faransi ye ne faga mɔgɔw ko n ka lakana n bɛ n lakana fɛn bɛɛ t'i tiɲɛ parce que an bɛ k'a fɔ Thomas ninnu fagara nin cogo la parce que Thomas n'u ka jamanadenw kun kɛlen tɛ ka ɲɔgɔn minɛ Faransɛ kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko n'i tɛ kuma kana i ka jamanaden bɛ kan mɛn i fanga ka dɔgɔ wa i dɛmɛli ka gɛlɛn an bɛna ye k'a fɔ fɛnɛ Afrique président b'u waso ni ɲɔgɔn ye n taara kalan kɛ nin na n taara kalan kɛ n ye latin kalan Sorbonne kalan Afrique président dan ye nin de u ye min kɛ u ka wagatiw la ka na 2001 na ka na 1900 na ka na fo 2020 na u ka yeta danw ye ni n'u sigira u bɛ passé de ɲɛf'i ɲɛna quoi ni bɔra yan fɛ o tɛ tɛmɛlen yan mais e ye min kalan yen nɔ e kan k'o labaara cogo di walasa sini ma denmisɛnninw ka nafa sɔrɔ o de la ne y'a ye ne ma se doctorat ma a ka di n yɛrɛ ka doctorat kɛ master yɛrɛ ma o tɛ yan mais jamanadenw mana kalan daminɛ u ka kan na san 1 san 2 san 3 o b'a sɔrɔ u ye dɔnniya sɔrɔ u ye anglais mɛn donc olu bɛ anglais mɛn ka tɛmɛ anw na joona parce que anw 6e année tun bɛ rédaction durusi ne yɛrɛ hakili b'o la Mali cadre bɛɛ y'a kɛ ten k'u tun b'u bugɔ u tun tɛ fali kunkolo don anw kun na n'i kumana bamanankan na ou bien sɛnɛfɔkan na u bɛ fali kunkolo don i kunna k'i ye falikan fɔ f'i ka langue de civilisé fɔ civilisation yɛrɛ tɛ foyi ye somɔgɔya kɔ parce que an ka somɔgɔya la an ka kan b'a la an ka fini don cogo donc e ka na i b'i somɔgɔya ni anw ye donc i b'an ka kumasen kɛ k'an ka fini dosenw kɛ civilisation t'o de ya mais munna ni Faransi ko bi ko Allemagne k'a ka langue officielle kɛ Faransi a b'a ka missile ɲɛsin a ma. mais Aziz dɔ y'a bila commentaire la k'a fɔ ko école bɛ école la yan olu ye Faransi école yɛrɛ de c'est cher en plus u ka notion n'an ka notion tɛ kelen ye bac mana kɛ fɛnɛ i b'a sɔrɔ premier national bɛ bɔ école so de la
Premier national bɛ kɛ école min na clan bɛɛ privé o tɛ wa 100 par an million kelen k'an bɛ ka wari sara ka kan de kalan dɔnniya tɛ koyi parce que public la mais n'aw bɛɛ ci bɛɛ ka taa public la o bɛ ɲa voilà mɔgɔw ye nin yɔrɔ ninnu faamuya division ninnu bɛ se ka kɛ an ka o tɛ se ka kɛ quoi n bɛ na ka privé bɛɛ datugu ala sa n bɛ na le travail 9e na ni ne b'a traduire dɔrɔn ka kɛ baara nin tɛ nin ya sira fila nin n tɛ sira ye n tɛ ne ye ni ne tagamana nin kan dɔrɔn ne fanga min bɛ nin sira in sanfɛ o tɛ ne fanga ye yan ko n'i ye ne fanga sigiyɔrɔma nin sira la k'a bɛ bɛn ne ka baara kɛlen ma a banna travail bannen filɛ nin ye travail de bannen tan dɛ n'u b'a fɔ ko W ko bɛ bɛn fanga sigiyɔrɔma ma longueur la a unité n'o y'a suguya ye o ye joule ni min bɛ ka kalan 9e année la gouvernement na public la o kelen de bɛ ka kalan privé fana la 9e na mais gouvernement ta ye fu ye public ta ye wari ye donc public mɔgɔw bɛ ka wari sara ka kan de kalan mais privé kɛ privé mɔgɔw bɛ ka wari sara ka kan de kalan u bɛ ka tubabu kan de kalan et puis Mali école tɛ ɲɛ bilen ka Mali to ni lahala la cadre denw bɛ taa kalan kɛ kɔfɛ maliyɛnw denw bɛ to yan nɔ a dun bɛɛ bɛ ka français kelen kalan n'u denw nana u b'u placer aw kunna u b'aw mara donc an bɛ fu la walasa sɛnɛkɛlaw ni baganmaraw ni Asimi ni Choguel ninnu ni IBK ninnu ni Jɔnkuna ninnu b'o min f'u u da la dɛ ko jamanadenw mago bɛ nin na walasa ko jamanadenw ka lakodɔn dɛ jamanadenw ni cadre bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kanba fɔlɔ min na ne ko n ko k'o de don constitution na o la an k'a dɔn nin ye ne ka ɲɛmɔgɔ ye tiɲɛ don ɲɛmɔgɔ k'a dɔn ni ne fana bɛ sɛnɛ kɛ ne b'a dun an bɛ ɲɔgɔn bonya ten de. Merci tout récemment fana an m'a ye k'a fɔ ko Gabriel Touré bɛna taa grève la mais les pays sûrs i b'a sɔrɔ ko dɔ bɛ yen olu kuma i t'olu mɛn yɛrɛ san kɔnɔ i t'olu mɛn yɛrɛ mais an m'a ye k'a fɔ minnu kan ka mɔgɔ yɛrɛ kɛnɛya mɔgɔ ka ni mɛ mɔgɔ minnu bolo olu bɛ ka taa grève la jamana kɔnɔ. O de la hali collection Mali kura dɔnkili la ko kan ka wuli ko ka Mali jɔ docteur Musoni y'a ka minɛnw bila ka wuli min tun bɛ ka mobili dilan o y'a ka mobili to yen o taara feerekɛla fana y'a ka feerefɛn bila o taara. U ye erreur kɛ n'a fɔra ko ka jamana jɔ Gabriel Touré mɔgɔw tɛna bɔ Gabriel Touré la ka taa marché o olu b'u ka jamana jɔ ni banabanatɔw furakɛli de ye n'aw ye furakɛli jɔ ka bɔ ni banabanatɔw sara o tɛ Mali tagali ye ɲɛ dɛ mais ne e ka t'i ka mobili di mécanicien ma k'a dilan ale k'e ka mobili bila ka taa Mali kurako la a bɛ na e b'a fɔ mais n ka ci ma se ka ɲɛnabɔ bɛɛ b'i ka jamana kanu yira n'i ka baara de ne fana ye théoricien denmisɛnnin de ne bɛ n ka jamana kanu yira ni nin recherche de o tɛ yan ni Mali médecine mɔgɔw bɛ san 12 kɛ baara kalan t'a kɔnɔ u bɛ taa médecine na san joli an bɛ kan de kalan an bɛna tila o la wagati jumɛn ka dɔnniya sɔrɔ ko État ka minɛn ɲini k'a d'a ma scanner den kelen scanner den fila maliyɛnw bɛ tɛgɛrɛ fɔ o la quoi tiɲɛ don o ye fɛn kura ɲagaɲaga ye mais kumasulu ko don san 61 yɛrɛma hɔrɔnya jamanaw b'u k'u taw dilan maa ma se k'an taw dilan ni ɲɛ sɔrɔ o tɛ yan u ko k'u ka condition n'u ka fɛnw de don ba la et puis c'est normal mais médecins ninnu lakodɔnnen tɛ constitution na ils ne sont pas représentés. Donc ils n'ont pas. Mais État tout sera au sara. O ka sara te bo État de quoi. Quand État te an te yen koyi. Ne de ko an k'an yɛrɛ ta u bɛ sara ni wari min ye jamana yɛrɛ de b'a ka wari dilan bɔ aw ko ka nin kɛ aw ye a bɛ bɛn joli ma mɔgɔ kelen o kelen 5000 misali la ou bien mɔgɔ kelen o kelen 5000 a bɛ bɛn billet hakɛya joli ma n'a y'a ye a ka kan ka kɛ a billet hakɛya bɛ bɔ jamana yɛrɛ dugu jukɔrɔ nafolo bɛ ta ka kɛ ka wari giriya Chine ta tɛ ten na ni Chine mago bɛ ka a ka mɔgɔw ka budget min voter a t'a sanu di France ma a ka wari dilan koyi. A yɛrɛ b'a dilan. A yɛrɛ Chinois yɛrɛ t'u ka wari dilan Japon ka wari bɛ dilan Japon de. U yɛrɛ ka ban sanu mun bɛ an tɛ se k'an ta dilan n'o ye yan. Parce que anw tun tɛ yen o de la walasa an taw ka dilan ne ko n ka k'an yɛrɛ kɛ yen ni wari bɛ dilan yan nɔ denmisɛnninw bɛ dɔw bɛ taa telimani bila sisan u bɛ taa wari dilan yɔrɔ la ni carte d'identité bɛ dilan u bɛ telimani bila e ye école kɛ ne ye école kɛ ne tun bɛ AIM na e kun t'a la donc an tilala an ma baara sɔrɔ e taara telimani ta ne tɛ taa telimani na donc an tun tɛ ɲɔgɔn dɔn ne bɛ taa su ban k'an sigi dɔrɔn don dɔ la dɔrɔn n bɛ wuli n bɛ taa kisɛ ci la k'i ka telimani minɛ a tɛ ka na ten ya baara de tɛ yen mais n'a fɔra k'e kan ka kɛ juriste ye mais e m'o sɔrɔ o dusukasi bɛ e la o bɛ tila ne bɛ tila tuguni ka na n sigi télé la i n'a fɔ ni n ka bazɛn b'a kan sigi les enfants n'aiment pas travailler mais ça c'est du n'importe quoi u bɛ k'u foutre yan na u bɛ k'u foutre yan na. an b'a ye k'a fɔ Mali de la i bɛ tila kalan na ka tila ka jɔrɔ baarako la i b'a fɔ ko kabako Aziz. n ko ni tableau de bɛ fɛn ka nɔgɔn mɔgɔ miliyɔn 20 Japon ye mɔgɔ miliyɔn 100 ni miliyɔn 26 Éthiopie mɔgɔ miliyɔn 100 ani miliyɔn 15 Chine ye mɔgɔ miliyari 1 miliyɔn 400 ni miliyɔn Chine y'o ye o tɛ yan mais n'a fɔra ko ninnu balocogo ka ɲi ni anw ye ni sigiyɔrɔma joli bɛ nin na sa a joli bɛ nin na a joli bɛ nin na mais ninnu balocogo ka ɲi ni ninnu ye Algérie maliyɛnw bɛ taa tunga la Algérie min na Algérie ka ca ni Mali ye
mais Algériens balo to ka ni Maliens taille parce que Algériens la ko donné nous ka constitution na ou be djignuman soro ou be kalanke ou be bara de kala Algériens te kan kala donc olu a développement sourcier jumani mais ou be ka mi fo bo koro de donc ne o de fier misali la ni ti téléphone ya ni téléphone ama seble anga un téléphone la téléphone j'ai un non ni téléphoné oh ibo donc aba en téléphone caméra be glan chogodi ame degi fon glan chogola donc la fa izini kana avec etene mais on ta toyo ngami ta kane kala jamana do yere ka laje sa mo million mugan mo Corée du Nord e mo million mugan durudi Corée du Nord mais Mali Tombouctou ka boni Corée du Nord Tombouctou ka bon Corée du Nord mais Corée du Nord ka chani Mali o balo to ka ni Mali o la kan no ni Mali mais ne guerre ko ngute Mali be commencer ka fanga soro mais depuis Nord kera de wula dro Mali commencer ka jigi parce que ni yereta politicien on na kan nga armée o blako ante keleke o kera fili we marfa be jigi mante bia amanga ngato o problème nya foli la donc o kore o kunti solution a masebla en coup doya o te fili de kera oh connaît ko nganga nyogo mine assise nationale la anga fili corriger mais attends kele ma ba assise qu'on a la faut kele mais mona nana ni kele kunju très bien yen akil la jigi tasma rem nani fundeni ko ni tasma ma sa fundeni ti bol dabla kunju men nana ni kele nordisu ko de o ko jitu bolo adam nana tenere ou yera ka jan docteur soula uti kalana ko donc ñina kele no luko ko luti ke ka ba malake o yemi fa yam barake no de ko be na min kala ni sebene o de do sebene de be jate na min yam barake no de mais o tsega fo ni marfa tatia mais na koy benika kele ke chogo do koy ibita suro olu ni chogo de yala parce que ibita suro perempere na ka teme amanyana bo donc ne ko la koron fe mo ko nunu ka lako do mali constitution na an yere munu be an ga lako do an français au black fait o la tout le monde a droit à la sécurité Nordisou be recruter pour leur sécurité, am recruter pour notre sécurité, mutation mécanique ñonche. Docteur ube tauna tuko na docteur ube taula, o docteur ube sara wari mina gouvernement reka war glané. Ube jamana de munu furake jamana Sénégal na militaire kele nunu bol de furake. Olu mine nunu jalizike mine nunu de. Demzanu de fana physique médical la olu de be degi kankala be dablaw. Depuis fitini be ke degi ya mine glan na donc am fana banta glan. Uranda ya ka téléphone glan, téléphone sans boro lu mako donu. Mais on ni yewoye gouvernement de be war do voter ou beta di logements sociaux ni fait on a chogo dola ou de kanga dabla ou privatisation te jamana ba do dala sa ou ba fo kanga jamana chen fo nyogo chen wore tala antina bi video nga aisa nga affaire no jamana côté ta jamana ka kanko aga war ko aka lakana ko ani nyanyini ni parce que na be baraka ko kana be nyanyini ni ka we jago ay ni université notion na lycée la lycée ta o ka jigi second cycle la or du mere bina université la nyanyini ni be ka mo jago ya o la jien jamana betara wa ni fana nyanyini ke be nye soroli ke o la ni fana ni nyanyini ne be ni nyafo après vous be amina ga fo jamana bodo fen la ruga metru dunu dalare parce que metru be conditionnement ne metru be conditionnement c'est ka leçon nyama dia en même temps c'est ka cours d'histoire la mais ga fo en bel lycée ga il va sur terminal yere la bagi classe la metru be do aga RT dafa dro avec téléphone ti dro avec wuli ta ni mo million mu gaina metru benna docteur benna militaire bala mali chakeda do fo public do ka do le no dala ati ali présidence ati ali assemblée o mata assemblée rechia ati école de untala mali foi do lente dala parce que malien 20 millions chila ko donne tout ka constitution na français au début jamana minu be ku metru do le no dala jamana be baraka ka kanela kanala adi sansi amena ga fo état be o matriculon sara mais parce que ni do le no dala état est en rede koy moi état est en à chaque fois il va sans greffe ou beke comme na ni greffe te solution no la ne ma fait un problème de nya fois no da greffe ko be pia ko do war ko do kana la munu mais vous savez warte be jela rega duma wa munebe parce que faut ka dabla tango ma dabla dem so la ante ka kalanya ma soro dem so te ka kalanya ma soro dem sanu te ka kalan soro kele o be ga mi refana kala to korodo ngo ko jugu ma rodi e ma am double vocation ka maintenant on a kana o kore mo famba be kana public la ni mo famba na public la gouvernement kan état jour de jo alaje dugukolo fle yana on ka so jota non alaje kelen fila saba nani duru kelen fila saba nani duru woron te sori woro ya amo jonyo ko kere fetan kelen fila saba ka dugukolo fat fula ati se ka lakana foi banditisme be ka kono
foyi. Mais e b'a ɲɛna mun kɔ étage tɛ taa wari kɔ koyi musaka wa me ko de fiyɛ n ko ni an nana an ka kan na jamana siman ni nɛgɛw de tɛ yan o tɛ dugukolo kan o y'an ka kɛ gouvernement ta ye gouvernement yɛrɛ b'a ka usine sigi k'a ka siman bɔ Mali bɛ siman bɔ sisan k'a ka siman bɔ privé de wa jateminɛ kosɛbɛ ni Mali ko k'a bɛ fɛ ka yɔrɔ min jɔ n k'u b'a san de mais ni jamana yɛrɛ t'a don a tɛ ko ye o donc n'an kan ka étage logements sociaux ninnu jɔ a wari tɛ di ko CEMA SA mun na wari tɛ d'olu ma dɛ gouvernement yɛrɛ de ka sojɔlaw minnu ye dessin bâtiment kɛ olu bɛ baara sɔrɔ o la olu de b'a plan bɔ bɔcogo la min ni chinois ka building baw ye kelen parce que Mali ye dugukoloba de ye maliyɛn bɛɛ bɛ se ka so sɔrɔ Mali bɛ 100 miliyari kelen kɛ maliyɛnw b'an ka sokodanya kɛ miliyari kelen mais miliyɔn 20 ni étage jamujan da Mali kɔnɔ o ye 17 ye. mais an bɛ k'a fɔ e b'o jamana min fɔ tremblement bɛ k'olu jamanaw bɛɛ kan ka caya. o y'olu ka yɔrɔ ye bon an don o kɔrɔ an sigicogo ka ɲi ni olu ye tremblement de terre tɛ yan mais o bɛɛ la an ma se ka so ɲɛnama jɔ parce que anw tɛ yen kana hali ko in kana ɲɛcogo ɲini a la an tɛ yen. mais donna an bɛ na o ko ye dɔɔni-dɔɔni de. u b'a fɔ ko ka faso danfiniw don ka taa cité ministérielle la o tɛ yan faso danfini mais faso danfini n ko bamanankan de don mais munna o tɛ kuma an ka kan na parce que quand ta ye constitution o la armée française le mot armée française o tɛ constitution na. France CFA a tɛ constitution na jumɛn tuguni Faransi ka mun olu si talen t'u tɔgɔ ma kelen-kelen mais Français lakodɔnnen don an ka sariya la min kɛ dɔrɔn u ka fɛn bɛɛ bɛ lakodɔn an ka jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ hali n'u bɛ fɛ ka na Mali ci u bɛ n'a ci diɲɛ b'u dɛmɛ e ma ye Nations Unies ka sanction bɛ bagabagali bɛ wuli an ka mɔgɔ ninnu na parce que Mali ye Faransi dɔ de ye Faransi sariya de tɛ Marseille yan Marseille tɛ Faransi dɔ ye yan Faransi constitution kɔrɔ de tɛ Mali kɔnɔ yan Mali fana ye Faransi dɔ de Mali bɛ se ka ban cogo di ka don Faransi ka da fɛ o de ye tiɲɛ hali ni ko fɛn dɔrɔn Faransiw bɛ ci bila ka na ko depuis sisan parce que an n'u bɛ tɔn dɔ de la o de ye francophonie ye mais diɲɛ yɛrɛ tɔnba dɔ bɛ yen Aziz farafinna si t'o la o ye jumɛn u ka bɛnkan dɔ bɛ yen OTAN ni misali la n'i ye droit de veto ta farafinna jamana t'o la sa parce que farafin jamanaw kilan bɛɛ bɛ jɔn la o la ne k'i ma i kana Nigéria ninnu ka misali fɔ ne ye parce que olu faralen don Angleterre jamakulu de kan olu an kɛlen don ka Faransi ku minɛ cogo min na an kunkolo tigɛ a mako ɲɛ dɛ olu fana kɛlen don ka Angleterre ku minɛ ten ka kɛ taga ye an kɔni bɛ mɔgɔ kɔ mɔgɔya de la ten ne de ko n k'an ka bɔ a la Milimo y'o de fɔ mɔgɔ fɛ mɔgɔya fu an ka bɔ a la an fana ka kɛ jamana ye ten sa c'est tout an bɛ bi ta bila an bɛ bɛɛ lajɛlen fo